Bamako ana lamini e cɛ fara muso ka denmisɛn ani mabakɔrɔ Bɔkari Tarawele an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn bɛɛ lajɛlen ka fo an sigilen kunnafoni balan kɛnɛ kan kunnafoni balan kɛnɛ ye jɔkun kɔnɔ siɲɛ 5 ntɛnɛn ni ka taa bila juma la Bɔkari baara in bɛ lase maa 5 fɛ karamɔgɔ Daba Tunkara an b'a fo ka waleɲuman dɔn bi karamɔgɔ a bɛ segin na fiɲɛ bɔ la an jɔn ni journaliste Seydou ale fana bɛ segin na fiɲɛ bɔ la kɔnti yɛrɛ banna sa ni Ala ni kira sɔnna ma baara bɛna daminɛ Amadu El Konare o kuma bi ale fana ka segin na fiɲɛ bɔ ye e ni ne ɲɛmayaso kɛmɛ k'u wakili dan kan ni ka bi baara lase nka baara in tɛ kɛ maa saba jɛ kɔ nɛgɛ kɛrɛfɛ juru bɛ Mamutu Kamara bolo bolodenkɔni tan bɛ munumunu salo la butɔw ni ɲɔgɔn cɛ maa minnu bɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan bɛɛ lajɛlen ka kuma la mais fiɲɛ kana don machine kuma cɛ e ko cogo di k'a fɔ Mamutu y'a ka fiɲɛ bɔ an senkɔrɔ o bɛ bɔ Jabate naamu ne ko Bala cogo bɛ di Bɔkari Tarawele ne bɛ n tigɛ don joona joona o ye combat Fasiriba n'o ye Moriba Jawara Moriba Jawara a ko ni ji durula Bɔkari jɛgɛ kumabaw bɛ minɛ a ko jamana in bɛ dabolo min na an bɛ don min na ko bi siga tɛ min na e kamanagan o dugu jɛ bɛ politikimaw ni ɲɔgɔn cɛ Fasiriba ko a ko e cɛmancɛ fanga o ɲɛma n'o ye Asimi Goyita Bɔkari Tarawele ŋaniya caman bolo dalen b'a fɛ wari dunko kuma yurugu kuma Fasiriba ko min ye jamana ka ɲɛnamayali ye siga kɔni tɛ min na kaana bɔli mun kɛra ni ka kuma di diɲɛmaa ma o ye février kalo tile 27 en 2022 n'i y'o lajɛ kalo 8 Bɔkari Tarawele o kuma min ye transition ye e danbe siri o la Fasiriba ko a ko maa minnu ye politikimaw ye wari olu kɔni kamana gwannen bɛ u ma fɛn kɔni don wuli ka jɔ o de daminɛ la min ye e jɔkun tɛmɛnen ye hôtel de l'amitié la wari lajɛ belebeleba ale bolodara ye lajɛ in a bolodara tɔn minnu fɛ Bɔkari o de ye n'amantogo dɔn a baara ta e cɛmancɛ fanga maaw Bɔkari bɛ sɔn ka bɛlɛ k'a ɲimi ɲɔgɔn na dɛ o kuma min kɔni ye minɛli ye sa o de daminɛ la minɛli min don o de ye faso nafolo ka buruja minɛli min don o de ye jamanadenw janfali ye Bɔkari Tarawele maa minnu y'o kɛ k'u bɛ ɲɔgɔn dɔn Fasiriba ko a ko n'i y'a lajɛ politikimaw farala ɲɔgɔn kan ni k'u kana bɔ a ko parti politique damadɔ bɛ yen Bɔkari Tarawele olu kɔni u kana bɔ ni k'u ŋaniya jira ka ban n'o ye Adema PSG Asuma Kodem Yɛlɛma ARP RDSI CDS mɔgɔtigiya PSI yelen kura APR a n'a ɲɔgɔnna tɔw ye olu y'a jira k'a fɔ olu kɔni sɛbɛkɔrɔ labɛnnen bɛ Asimi Goyita ale ka fanga bolo Bɔkari Tarawele o kuma k'u kɛmɛ k'u tigɛ jan n'u welela waati o waati k'u bɛ wele jaabi Bɔkari min ye jamana ale jɔli ko la sabu k'olu ɲɛ bɛ min na ko bolodenkɔni kelen tɛ bɛlɛ ta Mali tɛ se ka jɔ ni hakilina kelen ye Bɔkari politikimaw ale ni samarabatigiw olu de bɛ jɛ o kuma ni k'u ŋaniya jira ɲɔgɔn na k'a sɔrɔ tɛ taama ɲɔgɔn ye bɛɛ ni jɔyɔrɔ don misiri kɔnɔ ayiwa Fasiriba ko Bɔkari n'i ye kow taabolo lajɛ min kɔni ye jamana ka basigi ye ko y'an bɛɛ lajɛlen fɛla ko ye maa min ye politikimaa ye maa min ye samarabatigi ye jamana a ka kɛ jamanadenw sago ye an bɛɛ lajɛlen sago ye a ko ni jamana ma ja jɔnni kelen de b'i sago sɔrɔ jamana kɔnɔ a ko kuma kɔni t'a la Bɔkari Fasiriba ko a ko n'i y'a lajɛ minnu m'u kana bɔ nin ko in na siga kɔni tɛ min na Bɔkari o kuma min kɔni ye jɔyɔrɔ o de daminɛ la sabu min kɔni ye dunko juguya ye o sɛbɛnfuraw labɔlen bɛ k'o yuguba k'o da vérificateur ka tabalika u fɔra y'a mɛn u k'u bɛɛ minɛ u bɛɛ ka minɛ wari tɛ kɛsu kɔnɔ koyi dugu bɛ langoloya dɛ u k'u kɛ ka kaso bon kɔrɔlen ani kuraw k'u bɛɛ sɔsɔ n'a ye baara y'an bila k'an ka danni kɛ an bɛ danni kɛ sisan fo sini sɔgɔma u ka minɛ a kɛra ɲɛna yan o ka minɛ Bɔkari Tarawele Fasiriba ko a ko nin boli mun filɛ ni i yɛrɛ ɲini boli don nin sugusuguli mun filɛ ni i yɛrɛ ma sugusuguli don Bɔkari Tarawele o kuma ko min kɔni ye hinɛ ni makari o tɛ foyi bɔ sɛdenni sɔngɔ la a ko min kɔni bureau de vérificateur général ni ka taa bila pôle économie maaw la Bɔkari Tarawele baara minnu kɛra maaw ma tigɛ tara maaw ma nɔ bɛ a la ko bɛ taa ta fɔ kiiritigɛlaw ɲɛkɔrɔ a ka kɛ n'a fɔra ka jɔ i la i bɛ t'i kɔ sɛmɛ ntɛnɛn na kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ le combat kɔnɔ Moriba Jawara ale ka sɛbɛnni don le combat mɔgɔ fo Bɔ Jabate ni ne tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o k'a ma ko la lettre du peuple la lettre du peuple a kuma bɛ fɛn min kan n'o ye Musa Jara ye o de ye ko muɲuguɲugu bɛ fɛ ka ɲagaɲaga wuli Sumayila Sise Ala ka hinɛ a la a ka parti kɔnɔna na dɛ min ye Union pour la République et la démocratie dalatelela ko a ma ko URD e ko sɔɔni parti a tɛna filenkolonjini k'a da kolonci wa k'a kun kɛ mun ye min ye premier ministre kɔrɔ Dr Boubou Cisse ye ka taa se anw ka ministre kɔrɔ dɔ fana ma n'o ye Modou Igor Jara ye
olu ka nali URD konnana abe yininga ko chama wuli ka jokuyi bawo ni ata ka laje mi ye wuli ka jo ye o sabati mbe ni ma fla fe wani ata ka laje kokura abe na fo ere tonde jolen batte tugu ni ma fla te bawo ni ni misali ni mawudi gor jara nale yaga etama breta ki gunda maragalaka ibaye ka fo mi ye do gunda mado kofe mi ye Dr Bubu Sise ale ni farani ka tama breta ni ki gunda jamana fawarega akoni ngeme se ba fo fade ya bawo ni ya laje ulu mi ye alama hinna subala Sise la URD aya sigini kami ode beni kleyai tegedi nyogoma obeseka sabati chogomina ukungle na jonjo ere femi ye ni tega ngoni ganga shi ola ode ka jamana fanga blumba no ye presidency ko nyini kalata seve ko soro Usoro lengo ministry chama ga sika soro deputy chama ga soro kata se maire chama ma obeseka ga sabuye ni ga parti ni ga kokoroma do kokora boni ko mbela jele ta kalege ibaye ka fo ni haglna nunu ngoni ngembe krefede bibina URD konnana bawo mi ye bubu Dr Bubu Sise lafasali bawi ulu goni wulime ku jo o ya jira ka fo katina ke ulu la wi kunu si ku dama ku wa mi ye modu igor jaraye o fana no fe mo bala ku so tafa bawo mi ye URD renye ma bloi ni mbela jele ulu bela jele ngoni sigi meza ga ni ma afla laje wa na tula ni tuge nata tale nya fe eko akot na ka gele yawa wa mi ye kalataw ye no jamana kuntigiya nyine le kalato fero no dayele la be yale ma tengo ne na shini ma afla dola kelen mema ine ngali bombe ka ke mi ye musa kelembe Dr Bubu Sise wo Mamadou Igor Jara wo kelembe ni sebeni ngala mo sebe dangoro bain to jeni metro Demba Traoré kana nyino gode wa ojobe demala ha ni nunu ma afla ma ben kula bo e ba so metri bene favori caché do na e ba so warde ben nunu ma afla kuna ne de non te metri favori caché kana black favori caché mi no e se mana telia chogo ni warisi guna malde di ga korofo ga me ha ante che fo yoy koligi namara ni kalo te ben taka ango fo yoy mi Musa Jara ko mi ye misali mi ye je kalo tleta ani segi temele en 2021 ibaye ka fo mi ye maragala ka deyi no modu igoro Jara ale ko ni tala ni ga tama ka tase URD jabala la o mi no be maragala konna o ya jira fana ka fo ku u ka boya be ayoro una de me fana hagla munum be ala no jama na kuntiga nyine li ko no o bara o fero bela jile ntiga wasa abese ka ke o yichugo mina wa mi ye Clemwa afo kleta o kofe no bela je kalo Clemwa ani segima en 2021 ibaye ka fo mi ye Dr Bubu Sise ale ko ale mata maragala koy ataranga marabulo folo la no e kaye kerengere nyana mi ye Dramani Kore o ye kayi marabulo doye ataraye ki toye ni gata foli bla buye dengela no ye shirfugay ngoni atara gata o fo wa mi ye a haglno ni ani tabulum ni haglamo ya bobo ga gati ayo bela jile mana woto melengo ka boy mi ye kayi marabulo yere URD ka chesigi bami be no e kadiri nyina ma doye atara ano ye nyongo kuma nyongo ya ulu fana ya jira ka fo ku be Dr Bubu Sise ko ni ko indara ni bulenga au ka to no ye tegadi nyongo ma parti no URD ni ko tara ni togoina yale ma tina ga fiye wa gele na do tongo nana wa dare be da joni ga kalata watu mana se no je mana kundiga ni le kalata yi ni ngale bo me ga ke wa ni ya taka laje URD nyama ya blo ukanga wuli de ku chesri toyi atodo me se ka faranyo anga chuko mina korole fara kuraka ngle na kelenga ye ula wasa no wula ku nyeshi femi ma amana ge kalata sugu ye ukase ga ujoro ni ga se ga usoro ka plato ka mina ukonnana ni ngwe se sema mina ya sama ka bo la lettre du peuple kono Musa Jara aka fasiritu Bokar Traoré ayi to anga sama ibasura balambe bokari ne ben tiga dongo kura le soir de Bamako fasiriba no ye sitan kone sitan akeme ka kalmunta ako bokari ala tina me kule kamina me Bamako tone bokari e kule kamundo o de ye dungo jugu tigela mako ye ne o fe o faso nafolo dumbaw faso wari buruja baw bokari ulu kule kamina bo zoma kule nunu ako ni ko intatlonge zona bemne akana ke dala foire ka malde fandani kule kule nous onja te ka blati akana ko dogara kuma ina sa
Bɔkari Tarawele ni kunnafoni sɔrɔla ka bɔ maa min yɔrɔ o de o tile ale ɲɛmaaba o tile ɲɛma n'o ye office central de lutte contre l'enrichissement illicite Bɔkari Tarawele o ɲɛma o de ye Mumuni Gindo ye Mumuni Gindo a ma maa bila ka nin kuma in fɔ dɛ Bɔkari a yɛrɛ da ni k'i da don nin ko in na baara min kɛra ale fɛ a ka tɔn fɛ Bɔkari ni k'o da malidenw tulo kan i tulo kɛrɛbɔsigi Mumuni Gindo ko a ko ale ka cakɛyɔrɔ a sigilen bɛ sen ka min na o de ye ka faso min ye fonctionnaire ye k'u sɛgɛsɛgɛ Bɔkari u bilalen bɛ baara min na u bɛ sɔrɔ min kɛ Bɔkari u bilalen bɛ baara min na wari min kalifalen b'u la ni k'o lajɛ parce que b'a ko u ye sɛgɛsɛgɛli dɔw boloda Bɔkari sɛgɛsɛgɛli kun fɔlɔ o kuma o jaabi bɔra ka bin o jaabi bɔra min ye Mali fonctionnaire maa 3 ye olu minɛna ka ban parce que b'a ko wa kana dɔw ma dɛ a ka taa dɔrɔn minɛli ka kɛ parce que b'a ko Bɔkari Tarawele Mali fonctionnaire maa 3 olu kɔni yera ka tigɛ kan k'a yira k'a fɔ ninnu ye faso wari buruja Bɔkari maa 3 u ye wari min buruja faso kɛsuba kɔnɔ miliyari 4 a n'a kunkanfɛn hali maa kɛra sira fonctionnaire d'État olu maa 3 Bɔkari Tarawele parce que b'a ko nin sɛgɛsɛgɛli ka t'u sɔrɔ u ka cakɛyɔrɔ la Bɔkari ni k'u ka sara ka o sɛbɛnfuraw lajɛ u bɛ min sɔrɔ kalo o kuma san kɔnɔna la Bɔkari wari min kalifalen b'u bolo k'o wari lajɛ Bɔkari Tarawele u ka taacogo k'o lajɛ u bɛ so minnu kɔnɔ k'o lajɛ nafolomafɛn minnu b'u bolo k'o bɛɛ lajɛlen lajɛ sɛgɛsɛgɛli ka waati ka jan fo ka damatɛmɛ parce que b'a ko Bɔkari Tarawele o kuma ni maa 3 kɔnɔna la a ko k'u ka sɔrɔta o kuma min kɔni sefa wari miliyɔn 25 ka taa bila miliyɔn 30 la san kɔnɔ nka n'i y'u ka sɔrɔ lajɛ Bɔkari Tarawele o kuma i b'a ye k'a fɔ min kɔni ye miliyari 1 Bɔkari k'u y'o de salo san kɔnɔ u kan ka miliyɔn 25 walima 30 sɔrɔ yɔrɔ min na u kelen miliyari 1 de salo ye le Malien a un incroyable talent vraiment talent min bɛ Malien na nafolo ngaramu na o tɛ maa la diɲɛ kɔnɔ koyi ka wari dun k'i sigi kan k'i ɲɛ kumu k'i sigi foyi tɛ bɔ a la o tun ye kunu ye dɛ o banna Bɔkari Tarawele parce que b'a ko a ko maa 3 min nɔ minɛna n'u tɔgɔ ma sɛbɛn a ko sini ma o tɔgɔ bɛna sɛbɛn a bɛ kiiritigɛlaw bolo Bɔkari Tarawele o tuma i kilo karabɔsigi tuguni a ko n'i y'a lajɛ so caman de dasilen b'u bolo Bɔkari a maa 3 la an ka fantani kan ka taa sɛnɛ kɛ yɔrɔ nin bɛɛ de sanna ka kɛ so ye ka kurubaw wuli k'u jɔ ka gardien bila kɔnɔ an ka environnement k'o halaki ka taa k'o tiɲɛ ni misi kuran kelen tɛ kɛ fantanw labɔ n ye kuma dɔ f'i ɲɛna i b'a dɔn fantani ka hakɛ a ma ɲinɛ Ala kɛlɛ ni Ala kɛlɛ wulila Ala kɛlɛ ka jugu ni fɛn bɛɛ ye kuma dɔ n'o ko tɛ bɔ jabate ko ni Ala y'i ka kɛlɛ kɛ gileki bɔ t'i ma i wasara Bɔkari Tarawele parce que b'a ko a ko sɛgɛsɛgɛli in na maa dɔ bɛ olu kɔni ka nafolomafɛnw yera k'o dɔn Bɔkari Tarawele maa kun kelen a bɛɛ ka minɛ so 18 e kelen so 18 o tuma ale bɛ si a kɔnɔ cogo di Bɔkari Tarawele parce que b'a ko a yɛrɛ bɛ si so min kɔnɔ o de ye R+3 sangaso 3 awɔ a ko o ye dagabana so ye piscine b'a kɔnɔ Bɔkari Tarawele so in a musaka bɛ t'i jɔ miliyɔn 400 na ala a n'a ka denbaya bɛ min kɔnɔ dɔ b'a la k'a dayirimɛ nansɔngɔni ɲini ka dɛsɛ o n'a ka denbaya bɛ si kɔ kɔnɔ n'a bɔra baarayɔrɔ la a bɛ gulokiba bɔ walima a bɛ vesti bɔ a bɛ i bunsa bassin kɔnɔ yen wa a bɛ lɛbɛw ka hakɛ to a bɛ tɔw dangaden filɛ quoi awɔ Bɔkari Tarawele dɔgɔ b'ale de gulo la parce que b'a ko a ko o maa kelen min kɔni dagabana villa dɔ ye o b'a bolo asi 2000 la wa a ye wa zomba kule ninnu caman ka so de bɛ so bɛ nɛ awɔ a ko parce que b'a ko a ko a y'a ka villa kelen yɛrɛ fili a denkɛ ma a woloden yɛrɛ ma o tuma ko kana ni miliyɔn 10 k'a bɛ villa kelen d'o ma o b'o bɔ mini o y'o d'a ma joona o y'o bɔ mini ɲininkali tun min bɛ yen denkɛ ye wari bɔ min ayiwa an fana tɛna kɛ n'o fana bɛ dunda dɔ la Bɔkari Tarawele parce que b'a ko a ko n'i y'a lajɛ min kɔni ye terrain jɔbali o tuma jɔlen ye 18 ye jɔbali ko fana ye 18 ye Alahu akibaru parce que b'a ko a ka so fangirima ko bɛɛ lajɛlen bɛ ASU 2000 kɔnɔna la a ko min kɔni ye maa 3 ye Bɔkari Tarawele k'ulu ka sɛbɛn kɔni labɛnna ka ban miliyari 4 a fɔra ka jɔ o la u ta tɛ bi u ta tɛ sini u b'a fɔnɔ k'a bila an ka trésor public kɔnɔ ka tila ka t'u kɔ sɛmɛ dɛnɛn na aw ka siraw bɛɛ cɛncɛlen filɛ nin samiyɛ in na Mali saraw kunnafoni filɛ nin ye sira tɛ dilan courant tɛ sɔrɔ ji tɛ ka d'aw ma e b'o sɔrɔ cogo di ka wariw to ka kalan ɲuman tɛ ka kɛ kunnafoni filɛ an ye min b'o le soir de Bamako kɔnɔ a ka bi bɔli don
Bojawate Norde Bogo Mambu fo Never take to Nissan Bobo Kama ko Lenepana ko mi ye lagol metruka elafzale tonje kuluka chideunyi ani gouvernement ka mawu ko siga kuma mi no kumbulo dambe oni nyaje kulugo e ko siga kuma yi amabo adwa gorowa bawo ni ataka laje abe wati jambo gele awulimbe ni kajo bawo mi yonga chama joro fonga blu nyamae Dr Shogel Kokala M Maiga anale aya jira ka fo mi article 39 ye ko ko te bwa makoi lairo ka mi no tala jamana nyamo fe ka nyeshuma obeto anona ko ga ko mi ye ka bele jele ga sarani ga damage na be wele ko uniformisation des salaires o kono korofo boka bi e baye ka fo logol metru ga lafasal tonje gulu olu ya jira ka fo ko jongala ko no mu wuli ku jo ku tesri o ga wuli ga jo ka be nyini ga ke abena dongala mana bawo mi kuta o ko ku te jenaide uniformisation des salaires bele jele ga damage manganga ba ko lu te jenoi dan faraka ko ni to ci awo misali sisan problème yorom ne ba gele yorom ne ba do ayi ni ne be wakile ni keme segita kalola sa ebe wa flata ni uniforme de salaire ko kuma nana sisa e ga wa fly be to anona ne tay mega wa fly olu ko kunte jano de normalement olu era bolo sa ne ta gara wa fly keme fly ma faraka o keme fly nganga yo olu ga wa fly ima gele yira jore ina ma hina na mai ne tawo dem zo nga hage abara ga du ma de ali mi ye ni nyoye na akoni na dlola ka sabuke mi ye logol metruga ni lafasal tonje kuli uga maw ko ngo ko bengami no gunto mena oni gouvernement ni nyoanje ibaye ka foko korofo ko amabo atrafe bawo gabi so Dr Shogel Kokala Maiga ayi datu sarawga de makena no uniformisation des salaires des fonctionnaires ko korofo ko ni o kele ba fo ki keme ga manya o de bon logol metruga loka bawo amabe uma bawo ni korofo indaka laje o ya jira ka fo duzu magasa era made mi ye logol dongu nge mega examen mununge ali EPS noti munumbu bolo ani trimestre notu o ya jira ga foko no notu bala gile ko mna ko salo ga bla o ga fave yani ako nye ka soro ayenge o ye fami vara foga dawga mi ye barabla ka manvu nyama so ko lasomi so ya ga ministre so mi no nyeshi me furba chakeda ko ko yo ko ni lasomi ni preuve de grève do blali o ko ni o ya jira ka foko o ko ni hagina o be fami nove o de kleta ani fla barabla ono buloda wani o fara taga laje o be lere keme fla ani bishegi ani shegi ma mi ma damne ka bendene ma ka dene mi ye ni kaloi utikalo o tle ko nondo ka tase alamusa ma utikalo tleta ani fla ono manye o be bulo fa ke ka faraka mi me damne tugun dene utikalo tleta ani woro ka tase araba ma utikalo tleta ani shegi no fara ma kodla asiye sabana o fara na fara akano e barabla o be damne ntene utikalo muga ani saba katase jumama utugalo tule muga ani wolonvla ta 2021 wani korofo nunu bela jile be fami nove ode yeku ga article 39 akadi uma na manya ga foko al seben ko ni bola atege blala mi ye akoroko wole ali akadi uma note uta afrika ministry yere kuma kan yere me utlola tu bo mi yere yu dusu yere fana chen kunungo wasa koroti ga kuma akase ga blog na zaro ba wole ko ga sisba ode ministry yere ma yekena ga goy ayaka chide mi chi no chef de cabinet ani secrétaire no segali ulu munun dala ni ministre yara ma yekenega gol metru ya miri ga boko ko ngera do alima ye uluma ukati de mi ye sinari yara ga enyema kuma la selai o Usman Almudi ale ajira ka foko ulu welela ko ga ko buyama da uka ko ma bla amna ko nana ina fo sharia be Allah ni tugo mina wa mi mbe sabe fura mi no be tegano bla ni ga ulu ga nyongu mei oni gouvernement ni nyonje sigi ni ga ako feravasia ni ga ko lajeya do be welo ko arrêter ko fana kuma tegano bla ko matiye o degre matiye o bela jele de kala sabu ye ni go duzuku ni ga furugu wa mi ye wuli ga jo fana ye o ye aw fana boloda ka foko mi wati ni do na to ko naye o na boni tablo warawe mi me ga sabu ye ku ga hage ni ga Allah shuma wa mi ye logol metru yere to funu ga ta afe o de ye ministre ga directeur de cabinet no ya ga chef de cabinet kata se aga secrétaire général no segali olu mafla nunu be nyoye la wati mina de olu mafla olu be dugudugun ma nyoye la o ba la ka promoteur de école privé no ye kayere logol so nyama olu ga faryo ga jegulu nyama ya blu o yo olu de wele nunu de bora o kalama o ye wele ga mu fo o ye o ya jurula ka fo ko uku labene olu mako be na jo uka logol metro la mi ye examen munu bolo da me ko ate bo adokoro mo uka nyama no ye Ablaye Fotigi Berté Ablaye Fotigi Berté kuma dale ko akoloka no ye école privée nunu ga faryo ga jegulu nyama ya blu o nyama ye ale ko ne ya jira ka fo ko olu nata kata duguma ma ko kuma nyawo
ɲɔgɔnya ni jaabi min sɔrɔla o la o na segin n'o ye ne ka n'o da ministre ka nin ciden ninnu tulo kan nin bɛɛ lajɛlen de ye synergie a fɔ syndicat maaw n'u ka ciden minnu bɛ kɛnɛ kɔnɔ ni ka olu bɛɛ lajɛlen dusu jɛ o y'a jira k'a fɔ waati min don natɔ kɔnɔna na u na ko wɛrɛ bɔ k'o da kɛnɛ kan min bɛ kɛ sababu ye hali ni kalanko yɛrɛ dabila la sa olu da t'a tɔ si la nin ye kun ye sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ l'indépendance kɔnɔna na Abdul Dembele a ka fasiri don bon jabate ko ne maa min ka saraka bɔla Bamako la danganda sigili bɛ k'i ma wajibi ne ko bala cogo bɛ di Bokar Traoré ne bɛ n bolo don ko kura la lettre du peuple fasiriba n'o ye Jean Goïta ko n'a fɔra k'i k'a to ni bana k'a to n'a to n'i kɔrɔ wari k'i kelen b'a cɛ a ko Bedi Dramé est-ce que Bedi Dramé Bokar Traoré k'a ye min ɲini a y'o sɔrɔ san 2 kaso datugulen Fasiba ko wari nin ko in bɛ senna kabini waati jan mun ne tun bɛ ka Bedi ka yuguba ka bila kɛlɛ la wari kɛlɛ min ni a jo t'a la Fasiba ko min ye jamana kiiritigɛlaw ye u bɔra ka jaabi bɔ ka bin commune 3 ale tribunali Fasiba ko a ko min ye commune 3 tribunali u y'u sigi ni ka baara kɛcogo lajɛ Bedi Dramé yɛrɛ ye jɔn ye faso maliden don min sigilen bɛ Faransi jamana kɔnɔna la a ko Bedi Dramé Bokar Traoré a tun bɛ tɔn na n'o ye CSDM ye o ye diaspora ka tɔn belebeleba ye n'i ye CSDM lajɛ maa min y'a ɲɛmaa ye o de ye Mohamed Chérif Aïdara Fasiba ko conseil supérieur de la diaspora maliyani i b'a ye k'a fɔ Faransi bolo kan Bedi Dramé ale de kɔni nana ɲaga Bokari nin ka funu Bokari nin ka yira k'a fɔ k'a disi gosi ko n'i y'a ye CSDM a bɛ Faransi ko Ala ni ale sababu n'i y'a ye CSDM bangira Ala ni ale sababu k'ale de ta don Bokari a ye wulikajɔ kɛ min kɔni ye maaw ye ka yɛlɛma don hakiliw la min ye kumaba fɔ ye waati bɛɛ lajɛlen kɔnɔ a bɛ maaw nɛgɛn k'u funu CSDM na ka maaw nɛgɛn k'u funu Sherifukɛ la Bokar Traoré ni ka Sherifukɛ tɔgɔ tiɲɛ k'a mangoya ka tila ka nkalon ta k'o da CSDM na Bokar Traoré min kɔni CSDM loko ye ko ale de y'o sigi sen kan Faransicaw fɛ jarajakulu dɔ bɛ n'o ye propriété intellectuelle ye Bokar Traoré i yɛrɛ ka fɛn dilannen a wulila ka taa olu fɛ k'ale de ye CSDM sigi min ye loko ye ko ale de ka fɛn bolodalen ye o cakɛda in bolofara dɔ bɛ anw fɛ a bɛ yan o bɛ wele ko API Mali a bɛ fan bɛɛ Bokar Traoré Fasiriba ko a ko Bedi mɔgɔw y'a fɔ ma Bedi sabali i bɛ sira min ka baara ta sira ɲuman tɛ Bedi sabali i bɛ kuma mun na tiɲɛ t'i fɛ o kuma a ma maaw ka kuma na mɛn n'i ma maaw ta mɛn Bokar Traoré o kuma k'a bɛ Ala ta mɛn Fasiriba ko Bedi Dramé a ye ko kɛ yɛrɛsagokɛ ye a ka di n ye cogo min na n b'a kɛ ten n mago tɛ maa ka kumakan na n mago tɛ sariya la kɛlɛ ni Mohamed Chérif Aïdara kunkolo ne de Bedi de t'a fɛ fo n k'a tɔgɔ tiɲɛ k'a mangoya ni ka maninfin b'a la a ka kɛlɛ filɛ ayiwa a gɛlɛyala ha Fasiba ko Bokar Traoré min ye kiiritigɛlaw ye u sigilen bɛ ka lajɛli kɛ sɛbɛnfura minnu taara ni ka taa da u kɔrɔ commune 3 tribunal la Bokar Traoré u y'a bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛ k'a lajɛ u ta ti maa ko ye u ta ye sariya ko ye min ye Bedi ye Bokar k'a minɛna a yɛrɛ ka dangana jugu la min y'a ka kɔnɔna juguya ye Bokar Traoré sɛfɛ wari 1,000,000 a b'o sara a ye tuwa tiɲɛ ni minɛn minnu tiɲɛ Faransi CSDM tɔgɔ la Bokar Traoré o dɔrɔn tɛ k'a minɛ ka taa kɔ da ntɛnɛn na san 2 o tuma a b'o kɛ kaso kɔnɔsigi la fiɲɛ t'a fifa sursi tɛ dɛ k'a sigi kasobon kɔnɔ a ti bɔ kɛnɛ ma ayiwa Ala ka nɔgɔya a filɛ n'a fɔra ma k'i k'a to n'i m'a to n'a to n'i kɔrɔ o tɛ nin bɛɛ y'i seko kɛ nin ko in na sabali cɛ ta ye a ka tɔn ye a ka hakilina ye a ka hakilina ye a filɛ dɛ kunnafoni filɛ an ye min bɔ la lettre du peuple kɔnɔ a ka bi bɔli don bon jabate la lettre du peuple ne y'a bila ne bɛ le combat ta le combat maa min kuma bɛ a kɔnɔna na o de ye Kevin Kadawuzo ye Kadawuzo a ko min ye jɛkulu min kɔni n'o bɔra Cadi jamana kan k'u kunda anw ka faso Maliba kan u bɛ yan kabi tarata tɛmɛlen ka bɛn août kalo tile 3 ma san 2021 u na kun tɛ dɔwɛrɛ ye koyi u ka commission ad hoc min n'a ma ɲɛ k'a fɔ Idrisi Déby o min kun ye Cadi jamanakuntigi ye o diyagoya ni kɛnɛ karabala a ka bamancilakaw kɛlɛli kɛnɛ kan i b'a ye k'a fɔ min ye jɛkulu dɔ ye a denkɛ o de bilala nɔ na o jɛkulu k'a fɔ denkɛ in sigilen kɔ jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ sigila n'a bɛ wele ko commission ad hoc o commission ad hoc vice président o de ye Jean Bernard Padare a n'a maa ka fɔ wulila ni k'u kunda anw ka jamana kan o bɛ anw ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na i n'a fɔ n da tula la cogo kabi tarata tɛmɛlen août kalo tile 3 san 2021 nakun ye mun ye
unana kana mi ye onga sende o sigila cogo min na hakilina minnu farala ɲɔgɔn kan waasa malidenw bɛ se ka ɲɔgɔn kan fɔ cogo min na hali n'a sɔrɔ a sigili kɛra gɛlɛya ye nka an bɛ donni ko bi hakilila min ye sende ko ye o ko o bɛ ɲini ka nɔgɔya bawo gɛlɛya minnu tun bɛ a nɔfɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ cɛmancɛ fanga ɲɛmaa a fɔ cɛmancɛ an ka premier ministre n'o ye docteur Choguel Kokala Mayiga ye ale taara ka programme d'action gouvernementale ka t'o fɛsɛ sende kelenw ɲɛkɔrɔ o b'a jira k'a fɔ min ye illégitime ko tɛ kuma min tun bɛ ka fɔ a ma o bɛ se ka bɔ a nɔfɛ de sa min ye sende maa wɛrɛw bɛ diɲɛ fan wɛrɛw fɛ minnu kɔni ye a ye k'a nɛgɛ minɛ i n'a fɔ Tchadi jamana min ye nin délégation ye ni a ɲɛma a dajuru kun di bɛ Jean Bernard Padare ma ale n'a nɔfɛ maaw olu kɔni wulila ka na anw ka jamana kɔnɔ u nalen o fɔlɔla ka maa fɔlɔ min y'u bisimila o y'an ka cɛmancɛ fanga ɲɛmaa ye n'o ye colonel Asim Goyita ye a kɛlen kɔ k'u bisimila a y'u ɲininka u nakun na u nakun min ye Jean Bernard Padare ye a y'a jira k'a fɔ ko nakun wɛrɛ tɛ u la koyi min ye CNT min n'o sigila anw ka jamana kɔnɔ yan ko bawo ko Tchad ani faso Maliba bɛɛ lajɛlen hakilinaw o bɛ degun min kɔnɔna na bi degun ninnu bɛ tali kɛ ɲɔgɔn na min y'o nakun ye o de ye CNT a sigila ni hakilina minnu ye malidenw bɛɛ lajɛlen ka se k'u yɛrɛ ye a kɔnɔna na o n'an bɛ ka na kalanbulon ni ka na se ka wala minɛ anw bolo walasa ka mi lajɔ yan kabini Mali kɔnɔ bɛɛ de bɛna i ɲɛmada Mali kɔnɔ Tchadikaw filɛ nin ye ka n'u ɲɛmada Mali CNT la an bɛ sɔsɔli la min kunna Bakari mi hakili lajigi fɛn dɔ la Alassane Dramane Ouattara Konowari président a ye ministre fila de bila k'u ka n'u ɲɛbada Mali ka AMO la Amadou Toumani Touré AMO mun sigi Mali kɔnɔ an kun tɛ min fɛ kɔni an kun ko kan tɛ min fɛ an tilara ka k'a fɛ ni dɔw ye marche k'a ko la o lɔgɔlimɛtiriw don u bɔra ka taama n bɛ ka wulibali f'i ɲɛna dɛ k'a bɛ ko tɔrɔbɔyɔ min kan ka bila AMO tɔgɔ la k'o bɛ ka tigi u sara la k'u ma jɛn n'a ye olu kelen tɛ koyi lɔgɔlimɛtiriw b'a la INTM ka tɔndenw dun b'a la bi a bɛ cogo di bɛɛ tɛ ka girin a nɔfɛ ATT su bɛ kaburu kɔnɔ don o don dubabu bɛ ka k'a ye an lafiya Bɔkari Tarawele o AMO ko in Côte d'Ivoire bɛ Mali ɲɛ bi taa ni ka sigi taa kuma la économiquement min bɛ Konowari bolo bi Mali ni Konowari ti dan hali dɔɔni o sɔsɔli t'o la yɛrɛ nka o président o filɛ nin ka ministre bila k'u ka n'u référer Mali kɔnɔ Mali ka assurance maladie obligatoire o n'a ɲɔgɔnna caman kabini Mali kɔnɔ fɔ bi Mali bɛ misali de di diɲɛma ma fɛnba bɛ maliyɛnw bolo koyi m'an t'a dɔn koyi maliyɛnw fɛnba b'an bolo dɛ an ka jamana ɲɛmɔgɔw fara k'u dulon fɛn min b'an bolo ko Mali n'o y'an facɛ ye n'o y'an ka jamana ye n'o y'an bolomadayɔrɔ kelen ye an kana sɔn a ka buruja walahi diɲɛma tubabu fara farafin kan bɛɛ sɔn bɛ Mali ye kana tigɛ nka anw tigɛ m'an yɛrɛ la a filɛ dɛ kɔrɔfɔ de filɛ nin ye min ye nin délégation ye o min n'o bɔra Tchad i n'a fɔ n da tun a la cogo min na u nana wa min ye an ka colonel Assimi Goïta ye jamana fanga ɲɛmaa o kɔni o ye u bisimila o y'u nakan fana fɔ i n'a fɔ n y'a ɲɛfɔ cogo min na a ko k'u nakan kun kelen min bɛ u la o de y'anw ka CNT sigila ni hakilina minnu ye jamanadenw ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ bɛɛ lajɛlen ka maa k'i yɛrɛ ye a kɔnɔna na jiginna kana bɔ fan wɛrɛ fɛ u kɔni kɛra o datigɛlika ye ka ɲɛsin colonel Assimi Goïta ma o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen i b'a ye k'a fɔ u sela maa min fana ma o de ye CNT yɛrɛ président ye colonel Maliki Diawo o sela o fana ma k'o kuma ɲɔgɔnya o kɔni y'a jira k'a fɔ taabolo minnu kɛla sabu ye ka CNT sigi a y'i da don la ni k'o maana ka ɲɛsin u ma min ye nin commission ad hoc vice président ye n'o ye Jean Bernard Padare ye ka bɔ Tchad jamana kan n'a ka délégation o y'a jira k'a fɔ k'olu kɔni k'olu sewala ko min dila u ma ani ɲɛfɔli min kɛla u ye k'o bɛ soma sama bɔ ko wa ko nin bɛ kɛ sabu ye olu yɛrɛ fana ka CNT Tchadi Comité national de transition du Tchadi n'o ye CNT Tchadi ye ko n'o sigi k'a sɔrɔ a ma kɛ ni gɛlɛya ye wa min ye u ka jamanakuntigi ka folikan ye n'o ye général de corps d'armée Mahamad Idriss Déby funankɛni min don o kɔni a kun bɛ a kan da la o y'o ka foli lase colonel Assimi Goïta ma wa k'a jira fana k'a fɔ Tchad ni faso Maliba u tɛgɛ di bɛ ɲɔgɔn ma min ye bamanciya wele o bɛ se ka kɛlɛ cogo min na o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen jamana in fila bɛ se ka ɲɔgɔn tɔnɔ bɔ cogo min na o y'o da don walew fana na ka ɲɛfɔli kɛ wa a jirala fana k'a fɔ min ye ni Tchadien ninnu ka délégation in ka kumalasela ye n'o ye Jean Bernard Padare a y'a jira k'a fɔ k'ale sewalen bɛ bɔ faso Maliba kɔnɔna na ka segin ka taa Tchad wa ko n'a sera Tchad a ye fɛn fɛn sɔrɔ y'a walanda la k'a na t'o bɛɛ lajɛlen waleya wa a n'a ci fana jaabi k'o kɔmasegi fana di nin kun ye sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ min ye le combat ye Kevin Kadawuzo a ka fasiri Kevin an b'a fɔ wari kuma ɲana o kuma an bɛ taa Mamutu fan fɛ o bɛ bɛn nin ka dɛgɛ min
wajibate namu ne ko bala to gobeti bordorawre ntara nana eddantigali warato la ne be ntiga dongo kura 22 septembre fasirba elage shahana etakiyu shahana takiyu ako bordorawre eto sirato anga gwa no de ye mami tuyengani asirika be colonel Ashimi Goita fa fasirba ko minye Alassane Touré bori kunafuni boraka santalama gouvernement maufe Alassane Touré kay jiento ay jiento mamnu ni baro kumbe bolo no ye criticalo ye bori uko akko koni abeje ani ka kunafuni di malidoma fasiriba ko ambe o sigi konnala menye Alassane Touré asomo okuma ulufene kumana elajo eshana taiku ko ale koni wulila ni gasikalikɛ menye Touré ka ka duye yirimajo bori duyi akeme bolo woni tamasire duyi akeme siranya yoro ye mamnu irabe duyi kono bori Touré ufene ko ukamana gwanimbe ani maminye efali ngani asiri no Alassane Touré bori okoroka dobe anu ye nyonye o ya yira kafo ale koni tife abada ale fotoka ye kenema sabu bela jelen sirani mbe ma fa ko kuma be fon fena ninga nyeshi jamana kuntigi mo ko te kuma nchini ye sirba ko ni sikagali kuma nun bela jelen gara tarata temenni e kuna senikalo kile saba minyi adwa ke dobe no toye minyi Abubakar Touré ko kwa mako buba ale ni shagana taiki u ye nyonye aye buba nyininga ninkonyi akara togode buba yaraye technicien supérieur du génie ruralier parce que bako akoni ko ni ko ngara dabali banko ye uluka ede no ye Alassane Touré o kani nyogona ngani ajuguta ninga jamana kuntiki sigare o kuma kayu bela jele kama na gwa parce que bako bela jele ko ni ka kin lado o kuma na dumya ka faka kera o kuma bogari ma ko folen ka ye jiento ay jiento uluko ni mago be muna be o de ashuye unya kadaka Alassane Touré asara somogo ko ube fe ku nyeda shuka na suru be se ka koni o nyingali fana to bimbe ne ayo mami be fe ga jamana kuntigi fa o be jamana de ka bolo kono sisansa jamana be na shudi somogo mo wa jamana te na shuda somogo mo wa nyingali gele fasiri bako chana takiyu ako ulu turila kaw bori ulu bora guruma arawruso etomoktu marabolo la bori ube bora dugumu na krengrani la o de guruko gayi ale bugu fiani ndo ye fasiri bako ninga teme nyono fe ninga na uyera sura yiri majo fasiri bako min koni ye bubaye ale de ni kuma kan nunu bela jele la se ma ko foley o kuma ko flani do min ko ni menajidi ko ye ana flani ngon fla be chacha ko ma kene mo kunte mo yera ko tununa be wati jambo ma to tawrodon o be balola wo walma o salembe wo bari ko mashito kalamo bi flani kele mumbe no ye Alassane ujigi bo ka sokonna la o do be dine sera konna la sabu akalana ay dine kalanke bari o de fene keme akilina washu ye wa ko akilina washu te dine kalandora ene ko menajiti ka baradu menajiti da to akerata fasirba ko bo Touré o kuma saya ko ni o kera ka ba o kuma shuga duluma bo Touré o ku ka sutaradi baro boloda o kuma Touré ko kulu mago bo de la amedomina ko be kuna mini flani ay min bo 22 septembre kono elage shahana takiyu aleka sebanidu 22 septembre mo amu fo boje bate ni ne ntega do ni sebambe bo sebambe ndo ka mako le nouveau réveil mami kuma mbe no be ka kalimuta ode adama e kulubali adama kulubali ko mi tegeda mina ka baranye shimbe jamana injino ko abese ka do berela chukomina yani aga walangata ka do anga bajuli ba konnana uluba akumbe folo ka foroke ala ka migrobu chama va yani abe itende ka do juli ba konnana o tegeda inde toa ni ataka alaje ode anjesem ukoni ga wuliga jodu wonte emmana baw mi ukanyama kurai ayita mabe ko sada ina kata eto mutu marala utama teve ibaye ka fo ani hagil nan gro chamandala nama ya ga fo ningura fiembe anjesem ga baraw ketu yala akoni tara to mutu ani ma fo lam yenyoye ode to mutu ka fotigi no ye gouverneur no ye bakun ekante bakun gande ano kelenga nyoye aya hagil non boni ga da onyakoro ani delegation mi ndala hagil na munumbe olo kelengo ko nyafo bakun gande no ye to mutu gouverneur koni ya jira ka fo ko lugun sigimbe ka koro ko bawo mi ya ga tama
ye ko b'a fɔ ko o tare bawo hakilina minnu bɛ u la ni cɛkɛda in bɛ wuli ka jɔ min na ko kɔni ko dogon tɛ ma na ko bawo n'i y'a ta k'a lajɛ tɔnbukutu sigi k'a gɛlɛya bi yɛrɛ ko n'i y'a ta k'a lajɛ k'a caman dulon bɛ nɔgɔ la jinɔgɔ k'o kɔni k'o walankata bɔlɔnkɔnɔnaw na walima k'u walankata ka taa an ka joliba kɔnɔna na k'o kɔni kɛlen bɛ maa caman taabolo ye tɔnbukutu sigi kɔnɔna na wa jirala fana directrice fɛ min kɔni n'o o ye madame Konake Uma Jɛnɛba Mahamani n'o ye min ye AGSM directrice ye a kɔni y'a jira k'a fɔ taama in a kun tɛ dɔwɛrɛ ye a sino a bɛ ɲɛsin yɔrɔ o yɔrɔ la a na ɲɛfɔli kɛ a ka cɛkɛda kuntilenna n'o ye a ka objectif ye o na ɲɛfɔli kɛ o ko kan wa min ye baara dɔ ye n'o ye baara kunfɔlɔ ye minnu kun baaraw n'u donna kabi san 2011 o kɔni baaraw k'u na u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ni k'o timɛ ka se a hakɛ la a bɔlen kɔ gouverneur fɛ yen a kun dala yɔrɔ min kan o de ye mairie ye n'o ye Tɔnbukutu mairie ye ani maire ma se ka ɲɔgɔn ye nka min ye maire ka dankan ye a n'o de olu de o kɛra sababu ye k'u bisimila min ye directrice n'a ka délégation bisimilalen kɔ o y'u nakun ɲɛfɔ u nakun ɲɛfɔlen kɔ min ye maire ye ale kɔni y'a jira k'a fɔ min ye AGSM ye jɔyɔrɔ min bɛ a la Tɔnbukutu kɔnɔna na bi k'a ka bon kosɛbɛ ko bawo k'olu ka jinɔgɔ kɔni kɛn bɛ gɛlɛya belebele de ye bi u ka Tɔnbukutu sigili la bawo min ye maa caman ye ko jinɔgɔ kan ka kɛ cogo min na k'u tɛ koba dɔn a la ten wa min ye jinɔgɔ ye yanni i ka walankata ka taa bɔlɔnkɔnɔnaw na walima i ka a lasogo fan dɔ fɛ mɔgɔ wɛrɛ kana ta ka se n'a ye a marayɔrɔ la ko maa caman bɛ yen ko ni ɲɛfɔli ma kɛ ko kɔrɔfɔ ninnu k'a tɛ ka faamu bɛɛ fɛ o fana bɔlen koyi i b'a ye k'a fɔ a sera yɔrɔ min fana na o de ye cɛkɛda wɛrɛ ye o cɛkɛda wɛrɛ in fana na tɛgɛ kɔni sila yɔrɔ minnu na o de ye gɛlɛyaw ye o gɛlɛyaw fura bɛ se ka sɔrɔ cogo jumɛn na da donn'o fana na ni k'o walawala min ye ko kunfɔlɔ kun daminɛ bɛ Tɔnbukutu AGSM nafura dama ka na bugɔ sisan la i b'a ye k'a fɔ ko baara kun ɲɛsin bɛ fɛn min ma o de ye samiyɛji o bɛ se ka don bɛrɛ la cogo min na min ye jiko ye bɛɛ lajɛlen bɛ se ka ji sɔrɔ Tɔnbukutu kɔnɔna na wa ko min ye jinɔgɔ ko ye ko maa si ka hakilina ma feere ka taa yen fan fɛ o kɔni kɛla sababu ye ni ka gɛlɛya belebele de se Tɔnbukutu sigibaw ma ko bawo min ye AGSM yɛrɛ ka réseau ye jinɔgɔw kan ka walankata ka boli sira minnu kɔnɔna na o kɔni o bonya k'o bɛ t'i jɔ milimètre 3,000 bonyɔnko la wa n'i ye kɔrɔfɔ in ta k'a lajɛ o fana ko o kɔni sigila sen kan san 2006 de wa ko n'i y'o ta k'o furancɛ lajɛ ka na bugɔ san 2021 na ko mɔgɔ b'a jira k'a fɔ ko min ye o baarakɛlen ye n'o ye ouvrage in ye k'a kɔrɔla kosɛbɛ min ye taabolo ni hakilinakuraw ye o kan ka ta ni k'a sɛgɛrɛ ko wa ko min ye a kun b'a la ka baara kɛ a ɲɛci bɛ se sigida minnu fana ma Tɔnbukutu kɔnɔna na o de ye Jingarɛbɛri ye ka taa se Bajinbe ma ani Sankore n'i ye nin sigida saba ta k'a lajɛ olu de kun b'a la ka nin ouvrage ni ka a nafa bɔ n'o ye AGSM ka nin jinɔgɔ mara yɔrɔ in ye o tɛmɛlen kɔ ka bɔ yen i b'a ye k'a fɔ fana min ye wulikajɔ ye a tala ka ɲɛsin DRACPM ma n'o ye direction régionale de l'assainissement de contrôle de pollution des nuisances de Tɔnbukutu ye olu fana y'a jira k'a fɔ min ye AGSM a ka nin wulikajɔ Tɔnbukutu kɔnɔna na ko a bɛ fɔ ko tare ko bawo min ye olu kun sigin bɛ o b'a la ka hami jinɔgɔ o kɔni b'a la ka ɲɛfɔli kɛ ko ka ɲɛfɔli in k'a t'a la ka mɛn Tɔnbukutu sigibaw bɛɛ lajɛlen fɛ ko wa ko min ye AGSM ye k'o bɛ laɲini min kɛ ka ɲɛsin a ma o de ye a ka fɛɛrɛ tigɛ kunnafoni di siraw fɛ o tɛmɛnen kɔ min ye barodasigiw ye min ɲɛfɔli bɛ se ka kɛ AGSM kuntilenna na o ko bɛɛ lajɛlen ka se ka don bɛrɛ la walasa Tɔnbukutu sigibaa bɛɛ lajɛlen ka se ka nimisi wasa sɔrɔ o fana bɔlen koyi a sera kɛnɛyaso la n'o ye Tɔnbukutu dɔgɔtɔrɔsoba ye o fana ɲɛma n'o ye directeur de l'hôpital de Tɔnbukutu ye o fana y'a jira k'a fɔ k'olu ka dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna jinɔgɔ mara yɔrɔ min bɛ yen ko a kɔni a dilanna ten o k'u mago dɔ ɲɛnabɔ a la ten yanni waati dɔ cɛ n'o tɛ ko a kɔni k'a ma dilan ka ɲɛ o dilan ka ɲɛ in ko o b'o laɲini kɛ ka ɲɛsin AGSM ɲɛmaaya bulon ma u ka se ka baara kolo girinta ka ɲɛsin olu ka dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna ma walasa jinɔgɔ ka se ka lamara yɔrɔ fɛrɛlen kɔnɔna na min ye jinɔgɔ ye bari bɛɛ bɛ dɔgɔtɔrɔso jinɔgɔ ko kalama a kana se ka walankata ka bana wɛrɛ se banabaatɔw ma walima u kɔrɔsigibaw ko bawo min ye u ka ɲɛgɛnsama mobili ninnu ye spirosiw ko ni o ko k'u bɛ taa ni ka segin kɛ don min na kalo 1 kalo 2 ka se kalo 3 ma i b'a ye k'a fɔ k'u bɛ se ka taa ni ka segin ko 30 fo ka se 40 ma walasa min ye 10 mètres cubes ye mètre cube 10 ka se k'o sama ka bɔ nin fosse ninnu kɔnɔna la k'a ko kɔni kɛlen bɛ gɛlɛya belebele ye n kɔni kɛlen nin kɔrɔfɔ ninnu bɛɛ lajɛlen dalen kɔ directrice tulo kan n'o ye madame Konake Uma Jɛnɛba Mahamani ye AGSM directrice a y'a jira k'a fɔ ko n'a seginna ka na ko wariba kɔni mara tɛ olu bolo yan ko wa jamana bɛ nafolo min ta ka bila ale ka cɛkɛda ka bolo kan k'o dagosi man girin kosɛbɛ ko nka k'a na fɛɛrɛ sugu bɛɛ lajɛlen tigɛ min ye AGSM bolofara min bɛ Tɔnbukutu ani an
ka jamana marabolo wɛrɛ minnu bɛ yen ani min ye faaba kɔnɔna ye ka se k'o ko bɛɛ lajɛlen don bɛrɛ la degun bɛ fa minnu fɛ k'o degun bɛɛ lajɛlen wuli ka bɔ yen nin ye mun ye sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ nouveau réveil kɔnɔna na Adama Kulubali a ka fasiri don Adama Kulubali Dani san b'a fo bɔri ni ka ji nɔgɔ k'a traité ka sɔrɔ a ma kɛ ni kɔlɔlɔ ye mission principale filɛ Siriman Kanute ale de ye chargé de communication ye hakili la a ka baara a taabolo ka ɲi bɔri Tarawele bi ta in e ko an t'o bila yan a bɛ bila yan bi ta in e kunnafoni min bɔra ɲɛmaayaso la sabu radio Jekafo kunnafoni ɲɛmaayaso de bɛ a waleya bɔri Tarawele ni ka sira di an ma anw ta ye k'an da don a la ni ka kɔnɔ kuma lakale bɔri an bɛ ɲɛmaayaso fɔ ka ɲɛmaayaso waleɲuman dɔn radio minnu fana ka fiɲɛ tulukala minnu ka bila an na bɔri an b'olu fɔ k'olu waleɲuman dɔn an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen ta ni ka dankɔrɔba in sɛgɛrɛ kan un na chef escadron Keita an b'a fɔ a n'a ka jɔnw u bɛ wuli ka jɔn mun na Bamakɔ n'a lamini wari ko kɔnɔ ɲɛdimi don kɔnɔdimi tɛ wari baara in a yemɛ ko Ala k'u bolo mɛn u ka baara la Ala ka tɔgɔ duman d'u ma wari boutique électronique de la nation fana ye Umar Jana Badenw an b'u bɛɛ lajɛlen fo wari n'an ye foli kɛ wari o tuma an m'an kɔ kɛ nakɔ kɔlɔn ye bɛɛ lajɛlen fo Abdou Kamara ale bolo bɛ nɛgɛ karafejuru la e ni ne tun ye bi kunnafoni lasebaa ye a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ wa